An ka foli ani tannu o bɛ Actuel Media lajɛba jamakulu bɛɛ lajɛlen ye. An b'a ladɔnniya k'a fɔ nin ye an ka dɔgɔkun kibaru wagati selen bakuruba filɛ. K'a sababu kɛ a banali ye sɔrɔko minisiri kɔrɔ Buhare Fili Sisogo ka kiiri bɔra a dɔgɔ kɔrɔ alamisa don mai kalo tile 22 k'a bila juin kalo tile 2 la san 2025. Silamukɛla caman bɛ Mali kɔnɔ minnu ka lakodɔn sɛbɛn t'u bolo ni a bɛ wele nanzarakan na carte d'artiste. Ɲina Forum National sur l'Islam tako sabanan sen fɛ laɲini bɛna kɛ walasa cogo min a tɛ minnu bolo olu bɛ se k'a sɔrɔ. Aw bisimila ko kuran an ka dɔgɔkun kibaru kɛnɛ kan. I n'a fɔ an y'a fɔ a ye bakuruba kɔnɔ cogo min ka sababu kɛ bana ye an ka jamana sɔrɔ ko minisiri kɔrɔ dɔ ni a bɛ Buwarelakaw ka sigi la Fili Sisogo ka kiiri bɔra a dɔgɔ kɔrɔ ni a kun bolodala ka bɛn mai kalo tile 22 ma k'a bila juin kalo tile 2 la san 2025 kiiritigɛlaw fɛ. An b'a ladɔnniya k'a fɔ ko ni muso in a bɛ kaso la ɲinan ye o san 3 ye ka sababu kɛ a nɔ minɛli ye ko dɔ kun kan ni o bɛ tali kɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔ ka pankurusani ko ani sɔrɔdasiw ka kɛlɛkɛminɛnsan ko. Yaasa ka ko caman ɲɛdɔn nin ko in na Nana Kadija Kone bɛ walawalali caman kɛ anw ye. Et on a jugé nécessaire qu'elle n'est pas en capacité pour supporter un procès pénal. Parce que la fois dernière, ça a duré 3 semaines. Et cette fois-ci, on ne sait pas combien de jours le procès va durer. Bamananw b'a fɔ ko maɲumanko yira kun tɛ Ala la. Kuma min na Maliyɛnw bɛɛ lajɛlen jɔrɔlen don ni Fili Sisogo ka bana ye. O wagati kelen na kiiri tigilamɔgɔw bɛ ka a ka kiiriko boloda. O kiiri min kun bɛna kɛ ka kɛ ni jamana ɲɛmaa tɔgɔ la pankuru ani kɛlɛkɛminɛn dɔw ni o musaka taar'i jɔ fo sefa wari miliyari 88 na o kiiri bɔra a dɔgɔkɔrɔ kokura. Alamusa don mai kalo tile 22 san 2025 bɛna kɛ don ye min sɛbɛnnen bɛna to Mali kiiri gafew la. Maa nɔminɛnenw cɛla Madame Buhare Fili Sisogo ale taara tacogo la kiiri kɛnɛ kan min ye maa caman dabali ban ni ka tila ka ji jigin maa caman dusukun na. Ka d'a kan a kun bɛ lahalaya min na o b'a yira k'a fɔ k'a degunnen don kosɛbɛ sabula a n'a ka dɔgɔtɔrɔ de kun bɛ ɲɔgɔn fɛ kiiri kɛnɛ kan. A ka lahalaya kama kiiri bɔra a dɔgɔ kɔrɔ k'a bila juin kalo tile 2 nata la a lafasalibagaw ka laɲini kɔfɛ. Nin kiiri in bɔli a dɔgɔ kɔrɔ jubaju bɛ tali kɛ Buhare Fili Sisogo n'ale ye minisiri kɔrɔ ye min ka baara ɲɛsinnen don an ka jamana sɔrɔ kow ma a ka bana sɛbɛn yirali la kiiri tigɛbaga ɲɛkɔrɔ. O n'a ta bɛɛ a ɲinin'a fɛ k'a k'a jija a ka ye kiiritigɛ nata kɛnɛ kan. Kiiri kɛnɛ kan maa caman de kun bɛ minnu tɔgɔ bɛ kiiri in na i n'a fɔ marabolo ɲɛmaakɔrɔ Musa Mara ni ale ye seere ye nka Umaru Tatamni ka fara Madani Ture kan olu kun tɛ yen. A ka bana juguyali sababu la o min y'a to a lafasalibaw y'a laɲini ko ka kiiri bɔ a dɔgɔ kɔrɔ. Parike ma jɛn ni o ye sabula ale bolo kiiriw bɛ se ka tigɛ. Mali maaba caman de tɔgɔ bɛ nin ko in na olu cɛla marabolo ɲɛmaakɔrɔ Bube Mayiga ni ale tanyana san 2022 waati la wa maa nɔminɛnen caman de b'a la minnu ɲininen don jamana kɔkanna la. Hakilina jiginna nin kiiri baaraw daminɛna Novembre kalo san 2023 nka a bɔra a dɔgɔ kɔrɔ kun caman kama. Juin kalo tile 2 san 2025 nata la jatelen don k'a kɛ don ye don min na dan bɛna sigi nin ko ninnu bɛɛ la. Madame Buhare Fili Sisogo lafasaba y'a yira k'a fɔ ko ka kiiri kɛ k'a to nin dekun kɔnɔ k'o na kɛ ni juguya wale ye min bɛna dankari a ka hɔrɔnya la. O kama nin waleya in bɛ jate sababu ɲuman fɛ min b'a to a na se ka furakɛli ɲuman sɔrɔ yanni kiiri cɛ. Nin tun ye Nana Kadija Kone ka sɔrɔlen ye an ka minisiri kɔrɔ min ka baara ɲɛsilen tun bɛ jamana ka sɔrɔko ma Fili Buhare ka kiiriko kan. A tɛna yamaruya bilen an ka jamana sirabaw sanfɛla ka kɛ ɲɛnajɛkɛyɔrɔ ye ni sariya sen tara sisan Bamako mairie fɛ. Jamana kɔnɔden caman ye hakilila di nin sariya kofɔlen tali kan an ka ɲɛmɔgɔ fɛ. An bɛ se ka ko caman dɔn o ko kan Zɛnɛbu Keyita nin ɲinili kɔnɔna na.
kabini mekalo kletan fila tɛmɛnen Bamako mairie hakilina jigin kɛ fɛɛrɛw la foroba siraw minɛ cogo kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɔɲɔ denkuliw o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw ni hakilina kun ye ka lakana kɛ sirako taabolo sabatili kan ka kɛ ni mara ɲɛmɔgɔw ka fɔta ye maa caman bɛ ni fɛɛrɛ in labatoli ye cogoya wɛrɛ la bon ne yɛrɛ bolo a décision a ka ɲi tiɲɛ yɛrɛ la carré ye bɛɛ de ta ye bɛɛ de bɛ tɛmɛ carré kɔnɔna na a bɛ se ka kɛ fɛnɛ urgence bɛ se ka tɛmɛ carré kɔnɔna na i n'a fɔ ambulance donc o bɛna sɔrɔ mariagekɛlaw bɛ carré kɔnɔ donc ils sont obligés maintenant ka carré contourner ka taa sira wɛrɛ kan ne yɛrɛ bolo vraiment a cɛ man ɲi n'o y'a sɔrɔ ni mesure min bɛ se ka ta donc o bɛ se k'o mesure ta donc a baara kɛ n'o ye quoi ni mariage bɛ ne ka so donc ne bɛ se ka solution min fɛngɛ donc hali ni u bɛ siège sigi ka base monter donc u ka tɛmɛ sira bila quoi donc pour que mobile bɛ se ka tɛmɛ bon ne yɛrɛ bolo o kɔni ye ne ka solution ye quoi dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ tɛmɛ ne jɛnaja yɛrɛ bɛ yen mariage tɛ dɛ jɛnaja yɛrɛ banikɛyɔrɔ kɛnɛ kan an sigilen basi kɔrɔ mobilitigi dɔw bɛna tɛmɛ walayi mobilitigi mototigi u bɛna tɛmɛ basi yɛrɛ camancɛ la vraiment bon a ko bɛ sɔn o yɔrɔnin bɛ sɔn ka gɛlɛya dɔɔni dɛ n'a fɔra k'an ka mesure t'a la a kɔni bɛ gɛlɛya mais dɔw bɛ yen nɔ minnu ka faamuya ka bon u bɛ se ka respecter mais minnu ka faamuya man bon donc olu kɔni diɲɛlatigɛ la bɛɛ tɛ kelen quoi mɔgɔ bɛɛ tɛ kelen. ni hakilina in diyara maa caman ye nka Sheikh Kulibali y'a hami jira mɔgɔ minnu sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ siradaw la i n'a fɔ goudrondaw la. ne miiri la a sariya tali a ka ɲi mais pour le moment bi a ma nɔgɔ parce que munna an minnu ka da ɲɛsinnen bɛ gidɔrɔn ma an b'a kɛ cogo di n'a fɔra denmuso 3 bɛ e bolo e ye 1 ta kɛ i ye gidɔrɔn tigɛ i ye basi 3 ta 2nan ta nana e ko ko non ko fɛn t'o la n b'a dɔn a ma nɔgɔn dɛ n'i ye fɔlɔ ta kɛ cogoya min na bi musow fana bɛ ɲɔgɔn lajɛ de n'i ye fɔlɔ ta kɛ cogoya min na 2nan b'a ko fɔ ale ta ka diya ka tɛmɛ o kan bon 3nan fana b'a ko fɔ ale ta ka diya ka tɛmɛ o kan donc qu'est-ce que tu vas faire donc n'i y'a kɛ cogo dɔ la i yɛrɛ bɛ ka entourage tiɲɛ quoi ka kɔɲɔw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka kɛ banabagatɔ ɲɔgɔn ye bon o fana ma nɔgɔn dɔɔni quoi banabagatɔ o y'a daminɛ depuis au début bon na anw ta an y'a daminɛ cogoya min na ani banabagatɔ y'a daminɛ cogoya min na o ma kɛ cogoya kelen ye n'an ko k'an b'a kɛ ten mais bi an bɛ ka mariage 2 kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ ka 3 kɛ ɲɔgɔn fɛ pour que a ka nɔgɔya du yɛrɛ ma quoi. fasoden dɔw bɛ dɛmɛ don Mali faamaw ma ni hakilina in na u k'u seko bɛ kɛ walasa ka ni fɛɛrɛ in waleya ka ɲɛ. En tant que malien an ka société yɛrɛ kɔnɔna ko kɛcogo la nin ko ninnu k'a fɔ ko mariage ka kɛ carreau kɔnɔna la a tɛ se ka kɛ ko dabilalen quoi sɔrɔ n'an ka autorité bɛ se ka population dɛmɛ tel que u k'a lajɛ ka salle dɔ di population ma tel que n'u ka événement bɛ ka kɛ a bɛ se ka kɛ banni ye i n'a fɔ a bɛ se ka kɛ événement sportif fana i n'a fɔ a bɛ se ka kɛ mariage yɛrɛ fana n'an ka autorité bɛ se k'a jateminɛ k'olu espace d'an ma vraiment an jeunes yɛrɛ a bɛ diya an ye n'an ka autorité ye sariya minnu bila an ka olu bato puisque n'an ka jamana ɲɛmɔgɔw ka kumakanw bato donc je pense que o de y'an ma ɲɛtaga bɛ sɔrɔ o la avenir meilleur bɛ sɔrɔ o la an mago bɛ Mali kura min yɛrɛ la an bɛ se k'a sɔrɔ o la quoi. n'a fɔra tan komi terrain bɛ yɔrɔ caman quartier caman bi u ka terrain ninnu aménager ka ɲa cogoya dɔ la pour que mɔgɔw ka se ka t'u ka fêtes fɛnɛ kɛ terrain kan quoi ni terrain ninnu organisera ka nɔgɔw bɔ terrain kɔnɔ ka terrain kɛ bien fait kulonkɛ la bɛɛ bɛ yen yɔrɔ de ye. ni dangarili min kɛra mairie fɛ a ma ta ten nka kun belebele b'a la ka kɛ ni Mohamed Bil Kulibali ka fɔ ye n'o ye commune 2 mairie ciden jɛkulu mɔgɔ dɔ ye. Sariya kura tɛ wa mairie de district ka sariya talen tɛ ni an ka sariyaw ta ka jate minɛ u bɛ mun wele ko code pénal a bɛ o article 652 kɔnɔna la tiré de 1 alinéa 4 a sɛbɛnnen don an ka sariya kɔnɔna la k'a fɔ ko mun ye festivité ye mariage ni baptême ni festivité familiale tɔw ko o bɛ se ka kɛ ka sɔrɔ an ma taa ka taa tɛmɛsiraw voie ni rue k'olu bɛɛ lajɛlen occupé jusqu'à ce que tɛmɛsira tɛ sɔrɔ donc mairie de district hakilina jigi de kɛ jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen kan ka to sariya kɔ o ye aspect fɔlɔ ye siraba minɛli kungo dɔw bɛ yen nɔ ka siraba minɛ k'a bloqué tɛmɛtɛga sira fɛ a degun ka bon kuma dɔ la les gens sont obligés ka taa turubaw de kɛ pour que k'u yɛrɛ lasɔrɔ cogo min na laseli bɛ kɛ chaque fois k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna i y'a ye k'a fɔ depuis communiqué in bɔra ka se
fo bi ma maa caman yɛrɛ fɛnɛ bɛ anw k'a fɔ an ɲɛna n bɛ se ka n ka denwuli kɛ ka tɛmɛ sira to kare kɔnɔla in na mɔgɔw ka se ka tɛmɛ mɔgɔw mako bɛ information lakika de la kunnafoni lakika de la k'a ɲɛfɔ u ɲɛna pour que u b'a la bato cogo min na k'a fɔ jamana kɔnɔden fanba ka laɲini fɛnɛ ye nin ye k'a ye k'a fɔ a bɛ na ni fɛn ye fɛn mun ni vraiment jamana kɔnɔdenw bɛ lafiya cogo min an ka kunnafoni ɲɛnɛmaw di ɲɔgɔn ma an kana miirina siw don ɲɔgɔn kun ma nka maa dɔw fɛnɛ bɛ yen nɔ olu t'a faamu an b'a ɲini u fɛ u k'a faamu. hali ni maa caman ma sɔn ni fɛɛrɛ in ma Bamako mara ɲɛmɔgɔso bɛ wele bila jamanadenw ma u ka sariyaw labato wa a wajibiyalen don bɛɛ k'a faamu ko hali ni ɲɛnajɛ ye sariyaw jɔnjɔn ye a tɛ se ka jamanadenw ka lakana tiɲɛ cogo si la ka kɛ ni Bamako mara ɲɛmɔgɔso ka fɔta ye. I n'a fɔ an y'a fɔ a ye bakuruba kɔnɔ cogo min silamukɛlaw cayalen don an ka jamana kɔnɔ kosɛbɛ nka o bɛ n'a ta sɛbɛn t'u bolo min b'u bugunatigɛ ni a bɛ wele nazarakan na carte d'artiste o min ye sɛbɛn nafama ye min b'u ka baara sɛmɛntiya walasa ka fura sɔrɔ o degun in na yaasa cogo min silamukɛlaw bɛ se ka damakɛnya i n'a fɔ mɔgɔ tɔw bɛ sɛbɛn sɔrɔ cogo min forum national sur l'islam ye ŋaniya ta walasa k'u dɛmɛ k'u ka yamaruya sɛbɛn sɔrɔ ne ni aw an ka jɛ ka Abdoulaye Maïga ka sɔrɔlenw na ye nin ko in kan. Cri de poème, lune couchante, texte à la bohème, noir ou sang, bouge bon sang. Kabin bangena domina baba komamdi, kana nyini dambe ko, jigibera tila dunia ko sabla ya adamadi. Akoma ko teriya kadi, nga itadoni ni teri jugu bebo, ko balmaya ifemba sablo ti janfa fosaya. Ni sekon dongo tigilamo ka bara bidoni o kumakanw de awɔ silamɛriw de don Mali kɔnɔna na maa caman de Islam sekon donko sira ta walasa k'u jɔyɔrɔ fa nka bibi na maa caman b'u cɛla minnu ka baara ma lakodɔn k'a sabu kɛ carte d'artiste u bolo. Comme silamɛ sekon donko dɔ y'an fɛ yan min ma lakodɔn kosɛbɛ mɔgɔ caman bɛ u b'a fɔ ko silamɛkɛla ninnu tɛ sekon dɔnkokɛla ye donc an b'o retour sɔrɔ ka caya u b'a fɔ an tɛ sekon dɔnkokɛla ye bon o kuma ninnu dɔw fila bɛ dig'an na donc maintenant ni carte d'artiste sɔrɔli de bɛ se ka sɛbɛntiya k'a fɔ k'an ye sekon dɔnkokɛla ye an bɛ taa carte d'artiste ɲini. Carte kun tɛ n bolo n ye gɛlɛya caman sɔrɔ k'a daminɛ fɔlɔ n tɛ se ka n kun kan bɔ projet nɔfɛ wa ni n taara jamamayɔrɔ la fana i b'a sɔrɔ n dɔnnen yɛrɛ tɛ a tɛ dɔn ko mɔgɔ yɛrɛ nana n tɛmɛ sirali ma nɔgɔn foyi foyi tɛ yen wa i b'a sɔrɔ kuma caman fɛn dɔw bɛ laɲini ka kɛ artiste ye carte bɛ mɔgɔ minnu bolo donc ni carte t'i bolo i b'a sɔrɔ i bɛ k'o degun kɔnɔ i tɛ se k'olu fɛn ninnu lasɔrɔ kosɛbɛ. Silamɛri min bɛ silamu baara kɛ k'a sɔrɔ carte d'artiste t'a bolo o k'o sekon donko kɔnɔna na a b'i n'a fɔ chauffeur min bɛ mobili boli k'a sɔrɔ permis t'i bolo walasa ka nin gɛlɛya in bali ani ka silamɛriw bila sariyaw kɔnɔna na forum national sur l'islam ye hakilina dɔ ta ɲina minnu kumaw fɔra a tago filanan baaraw la min bɛ kɛ sababu ye silamɛri fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔna na a k'a ka carte d'artiste sɔrɔ cogo min na. Liberté coloniale sur des matraques invisibles, imprévisibles, mentales défoncées, pur déficit illicite non lisible sur des pensées sans tête, va nu-pied déféqué. An ka dɔn k'a fɔ ko caman bɛ don silamɛ in kɔnɔna na kanu de kama maintenant kanu mana bɔ yen a bɛna kɛ baara de ye o baara in sababuya la i tɛ se ka to k'a fɔ ko jɛkulu dɔ bɛ yen k'e t'o jɛkulu kɔnɔna na parce que n'o kɛra c'est comme si o jɛkulu t'a dɔn k'e b'o baara in na donc o de sababuya la i bɛ taa carte ɲini walasa i ka se ka lakodɔn o y'a fɛngɛ fɔlɔ ye a filanan c'est pour que ni weleliw bɛ ka kɛ kɔ kan a ka se k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la i bɛ se ka bɔ teliya la i ka se k'a yira fangalamɔgɔw la ko i kan ka taga nin ci de la jamana tɔgɔ la walasa i ka se ka bɔ fan sɔrɔ joona o ko in na a sabanan o ye k'i yɛrɛ lakana n'a sɔrɔ n'i ye problème sɔrɔ jamana kɔnɔna na ou bien jamana kɔ kan a ka fɔ ko i ye artiste ye k'i bɛ bɔ Mali la ko wa i lakɔdonnen don olu organisateurs fɛ olu jɛkuluw fɛ. Silamɛriw fɛ carte d'artiste nafa ka bon kosɛbɛ u ma jango minnu yɛrɛ a baara daminɛ ka ban. Je ne sais pas vraiment ce que vaut cette confidence, mais je me mets à aller aujourd'hui pour me racheter une conscience. Aux âmes sensibles, couvrez-vous les oreilles, ces récits pour les âmes meurtries sont sans pareil. Oh, nafaba de yɛrɛ la parce que déjà Gabon consulat la n talen yen nɔ n y'a ye carte yira n y'a f'u ɲɛna n ko ye seko ni dɔnkokɛla ye donc n ko n kan ka taa n ka jamana kuma bɔ jamana wɛrɛ kan ko n ma ko basi t'a la donc a procédure normale a kan ka dɔgɔkun fila dɔgɔkun kelen wala dɔgɔkun fila ta nka vu que ne ye carte in yir'o la a ye dɔgɔkun kelen de di ne ma tile fila n y'a sɔrɔ a kɔnɔ donc n talen Gabon fana a ye fɛn caman nɔgɔya n ye parce que an bɛ se ka bɔ
ka taa an ka visite la ni quartier ra wa a b'a yira k'i artiste surtout qui tɛ u ka jamana kɔnɔ de donc a b'a to u hakili bɛ to i la a bɛ fɛn caman nɔgɔya i bolo hali kɔ kana na. Bon quartier ye nafaba se ma parce que quartier in bɛ n bolo a bɛ n dɛmɛ n ka se ka projet caman lasɔrɔ ka se k'an kunkan bɔ projet minnu bɛ lancer artistes tɔgɔ la wa fana ni n taara yɔrɔw la n'an b'a fɔ olu ma jamama yɔrɔw a bɛ se k'an dɛmɛ fana ka tɛmɛ cogoya min na n bɛ se ka teliya kosɛbɛ n ma degun sɔrɔ bari artiste bonyanen don mɔgɔw fɛ n'a yirala k'a fɔ i ye artiste ye ka ban i b'a sɔrɔ a b'i ka ko caman fana nɔgɔya. Ka kɛ ni a bɛ nafa min lase u ma silamɛri si man k'i ka carte d'artiste ko kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye o de kama maa dɔw yɛrɛ bɛ k'a laɲini joona u k'a sɔrɔ. Carte nafaba yɛrɛ de bɛna se ma hali k'a da k'a fɔ mɔgɔ minnu nɛma nana pla tɛ artiste ye olu bɛn'u daw minɛ et puis encore fana a bɛ na daw dɔw fana yɛlɛn ye parce que carte d'artiste in tali kun ye fana walasa ka fɛn dɔw fana labɛn an ka baara kɔnɔna na souvent daw dɔw bɛ yen olu kɔngɔliw fana ma nɔgɔn ni carte d'artiste in t'i bolo donc a bɛ kɛ sababu ye ka se k'olu dɔw fana nɔgɔya don n'a nataw la. An minnu ye artiste ye n'an bɛ taa carte ɲini na f'an ka mɔgɔ de sɔrɔ jɔnjɔn na min b'a yira k'a fɔ an yɛrɛ ye artiste ye an bɛ ka baara kɛ nin domaine kɔnɔna na donc ni mɔgɔ sɔrɔla min bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan kɛ k'olu bɛ se ka wuli ka taa ɲini mɔgɔw tɔgɔ la pour que k'a nɔgɔya an bolo hali bi ne bolo o ye ko ɲɛ ko cɛ ɲumanba don wa an kan k'u dɛmɛ u ka baara la fana an b'u fɔ o fana na parce que a bɛ ka mɔgɔw caman dɛmɛ minnu bɛ se ka carte sɔrɔ hali bi k'a sɔrɔ a ma kɛ gɛlɛya ye. I maa o maa k'i bɛ silamu nɛgɛ Mali jamana in kɔnɔ n'i ye weleli las'an ma ko i bɛ fɛ ka carte de sɔrɔ i b'i ka carte sɔrɔ an mago tɛ da la tant que n'i kɔni ye silamɛ ye n'i b'an ka baara in de la n'i ye weleli las'an ma an bɛ t'i ka carte dilan ka na d'i ma. Forum national sur l'islam tago sabanan baaraw kan ka kɛ septembre kalo nata Kulekoro o de kama ɲinɛ u jigi b'a kan ko silamɛri caman min n'u ka carte d'artiste ta walasa ka kɛ sariya kɔnɔ ani k'u ka baaraw tɔnɔbɔ. Baba komanden kana duniya so kɛ giri n'o tɛ don dɔ i bɛ tila k'a nɔ si tagama nka n'i bangena k'a sɔrɔ duniya ye 2 k'i fa la wajibi nin dalen ni ladimi o denmisɛnniya na tuma wa mabakɔrɔya ye wagati kana to duniya kɔ taama la sabula duniya ye wagati. Nin tun ye Abdulayi Mayiga ka sɔrɔlen ye silamɛw ka carte d'artiste ko kan. Mali la ladala ko nafa ka bon kosɛbɛ sɛbɛnni ye a jira cogo dɔ ye. Bamako sifina gafe sɛbɛnnan dɔ ni a bɛ wele Christian b'a ka gafe kɛ sira ye walasa ka kumafɛnw kan minnu bɛ an ka sigidaw kɔnɔna na ani kokɔrɔ minnu kɛra ka tɛmɛ ani fɛn caman minnu bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ. A sababu la an b'a ye k'a fɔ sɛbɛnni bɛ adamadenya jɔyɔrɔba la ani seko ani dɔnko. Umu Kulibali ni a ka kuma bara sera a ma an ka ɲɛmada a ka sɔrɔlenw na. Sɛbɛnni nafa ka bon kosɛbɛ sa an ka se k'an ka tabiyaw dɔn k'an ka n'an b'a fɔ ma tubabukan na an ka culture an ka se k'olu dɔn an taabolo n'an ka ɲɛnamaya yɛrɛ kɛcogoya a nafa ka bon kosɛbɛ o misali dɔw ye jumɛn ye an ka sɛbɛnnikɛla dɔw bɛ yen i n'a fɔ Amadu Anpateba olu ye sɛbɛnni kɛ fɛn minnu kan olu b'a to an b'a dɔn k'a fɔ an tun bɛ cogo di farafinna an ka ɲɛnamaya tun bɛ kɛ cogo di an tun bɛ lamɔ cogo di n'i ye livre o livre ta i b'a ye k'a fɔ a sɛbɛnna jamana min kan ou bien a sɛbɛnna gun min kan n'a b'a fɔ ma ko continent i b'a ye k'a fɔ o tiɲɛw de b'a kɔnɔ o réalité olu de bɛ sɔrɔ a kɔnɔ kosɛbɛ an ka sɛbɛnni kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ an b'a fɔ minnu ma ko ziiri ani zandaw ni tɛntɛnw an b'a caman don an ka sɛbɛnniw kɔnɔ barisa an kana ɲinɛ k'a fɔ fɔlɔ o de kun y'an ka kalanni sababu ye an ka maakɔrɔbaw tun b'an kalan ni o de ye hali ni ye tubabu an ka livrew ta sisan i b'a ye k'a fɔ an kɛlen don k'an ka zanda cɛɲumanniw bɛɛ dalaminɛ tubabukan na n'an b'a fɔ ma ko proverbe ninnu an b'olu traduit n'a fɔra dɔrɔn e yɛrɛ b'a kalan f'i bɛ nisɔndiya fɛn min don an b'a don an ka sɛbɛnniw kɔnɔ sa u ka to an kɔni k'a dɔn k'a fɔ an ka tabiyaw k'a fɔ ou bien k'a la kodɔn o dama tɛ kɛ sɛbɛnni sira fɛ sabu n'i y'a jateminɛ fɔlɔ bɛɛ b'a dɔn diɲɛ yɛrɛ la kumakan kɔnna sɛbɛnni ɲɛ o kɔrɔ ye jumɛn fana an farafinna fana an ye kumakan de don ba la wagati tɛmɛnenw na ka tɛmɛ sɛbɛnni kan i b'a ye an tun b'a fɔ fɔlɔ hali bamanankan na ko hɔrɔn minɛkan ye a dalakan ye o kɔrɔ ye jumɛn ye an bɛ fɛn minnu fɔ olu fana ye tabiya bilasirali sira dɔw ye olu y'a lamara siraw ye donc yanni sɛbɛnni ka kɛ fɔlɔ kuma yɛrɛ ye min ye yanni sɛbɛnni ka kɛ tabiya kun b'an bolo taabolo kun b'an bolo culture tun bɛ yen a la tɛmɛnen don génération de nation fa b'a di den ma den b'a di denw ma o y'a sɔrɔ sɛbɛnni tɛ mais a bɛ fɔ da de la donc yanni sɛbɛnni kana anw fɛ yan k'a fɔ an y'a sɛbɛn livrew kɔnɔ fɔlɔ an tun bɛ min kɛ n'a bɛ fɔ o ma ko tradition orale o y'a ka baara kɛ o kɔrɔ ye min ye an bɛ se k'an ka tabiyaw to an bolo ka se d'u ma k'u bila kɛnɛ kan k'a fɔ an denw ye k'an denw kala la hali ni sɛbɛnni dama tɛ nka sɛbɛnni fana ye farankan dɔ y'a ko la.
ni ye ne kɔni ka sɛbɛnniw ta n ka livre fɛn fɛn sɛbɛnna i b'a ye i bɛ fɛn minnu y'a kɔnɔ a b'an taabolow de kan a taabolo misali dɔ ye jumɛn ye ni muso tun bɛna jigin hali sisan n'a bɛ jigin anw fɛ yen yɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ u bɛ kilisi de fɔ an ka muso lajiginnaw n'a fɔ matɔrɔni olu bɛ kilisi dɔ de fɔ k'a kɛ ji la k'a di muso ma a bɛ jigin olu ye tiɲɛw ye olu bɛ anw fɛ yan olu ye taabolokow ye n'i taara o fɔ tubabuw ye a tɛna faamuya a sɔn man di a ma o ye fɛn fɔlɔ ye filanan fana ye jumɛn ye i b'a ye an ka sɛbɛnni kelen ninnu kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ bonya ka kuma cogo dɔ mansaw fɛ o ye taabolo ye o y'an ka tabiya ye donc i bɛ taa sɔrɔ tubabuden bɛ se ka fɛn dɔ fɔ a fa ma ou a ba ma anw tɛ se k'o fɔ u bɛ an taaboloko de la donc i b'a ye k'a fɔ ne ka sɛbɛnniw kɔnɔ i b'o caman sɔrɔ a la a dɔw yɛrɛ fana ye jumɛn ye ni cɛmannin sera muso furu ye ou ni kamalen sera muso furu ye mansaw bɛ muso di a ma donc i b'a ye k'a fɔ o min filɛ o ye taaboloko ye an ka sɛbɛnniw bɛ se ka an ka tabiyaw kanu don denmisɛnninw na siga yɛrɛ t'o la barisa ne ye fɛn dɔ ye Amadou Hampâté b'a ka livre kɔnɔ a b'a fɔ ma ko en couleur l'enfant peul n'o ye a ka sɛbɛnni dɔ ye min bɛ kuma a yɛrɛ kan n'i y'a ye o kɔnɔ k'a fɔ fɔlɔ u tun bɛ musomaninw kalifa kamalenw na i k'a kɔlɔsi o ye ne dabali ban parce que anw tilela ko tɛ mais ne y'a ye a diyara ne ye kosɛbɛ mais ne kɔni b'a dɔn bi n'i ko k'i b'a kɛ a ko bɛ gɛlɛya donc o kɔrɔ ye min ye sisan nɔ an ka sɛbɛnniw k'o kalan n'o jugu senna ka don an na c'est comme o kɔrɔ a bɛ an ka mara min bɛ yen nɔ sa a bɛ se ka n'a ɲɛ ladilikan min kɔni bɛ ne bolo o ye an ka gafew kalan dɔnni sɔrɔ sira jɛlen don siga tɛ min na tiɲɛ don an ka dɔnni sɔrɔcogo ka ca dɔw ta ye dalafɔli ye a yɛrɛ bɛɛ sɛbɛnnen tɛ nka minnu sɛbɛnnen n'i y'olu fana dɔn ne bolo o ye sɔrɔ siraba dɔ ye i yɛrɛ ka ɲɛnamaya la i ka ɲɛta la ani sigida yɛrɛ dɛmɛni na sisan jamana kɔnɔ kibaru ni a kɔkan kibaru bɛ na lase aw ma teliya la Mayimuna Daw fɛ an ka jamana kɔnɔ kunnafoniw alamisadon mai kalo tile 22 san 2025 camancɛ fanga ɲɛmaa General Asimi Goita ani Samba Alhamdu Babi olu ye ɲɔgɔn ye ni o ye jamana cakɛda min ka baara ɲɛsinen don kɔlɔsili kow kama o ɲɛmaa ye a ka waati banni hukumu kɔnɔna la a taara san 2018 ka taa san 2025 o baara kelenw sɛbɛn k'o ta ni o di camancɛ fanga ɲɛmaa ma an bɛ taa an dafɛ jamanaw la Congo RDC wasadenw ye kalafili kɛ alamisadon mai kalo tile 22 yaasa ka Congo jamana ɲɛmaa kɔrɔ sen bɔ wasabulon kow la ni o ye Joseph Kabila ye maa 96 de votera maa 88 olu jɛra ni a ye maa 5 olu ma sɔn maa 3 olu ma kalafili jamana kɔkan kunnafoniw l'Amérique jamana kan yen cakɛda min ka baara ɲɛsinen don u ka jamana kɔnɔna lakanali kow ma o secrétaire ni o ye Kristi Noemu ye ale y'a yira k'a fɔ alamisadon mai kalo tile 22 san 2025 ko Donald Trump ka marabolo ɲɛmaw ko olu kɔni ye université mun bɛ yen ni o ye u ka sanfɛ kalanso ye a bɛ fɔ min ma ko Harvard o maaw bali ni ka jamana wɛrɛ jamanadenw tɔgɔ sɛbɛn u ka o kalanyɔrɔ in na fɛn min ye Trump ka marabolo maaw ye u ye jalakili ta ni ka bin o kalanso kɔfɔlen kan k'a yira k'a fɔ ko u nɔ bɛ fɛn caman na i n'a fɔ bingani walew olu ni a ɲɔgɔnna caman u ka ekɔliso yɛrɛ kɔnɔna la alamisadon mai kalo tile 22 san 2025 o ni maaw ye a lase k'a fɔ ko fɛn min ye kamiyɔnden 90 ye minnu falen no dɛmɛw la olu y'u kunda bande Gaza kan arabadon mai kalo tile 21 san 2025 ni ne bɛ dansigi kɛ an ka bi dɔgɔkun kibaru la an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo a ka ɲɛmadali la an b'a fɔ ko k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ Parce que nous croyons au grand potentiel humain, parce que nous incarnons la performance, parce que l'autonomisation et le perfectionnement de l'édite constituent notre objectif. Rejoignez-nous, Université Bazo, la performance par excellence.